Aw bisimila don kibaru kɛnɛ kan. Kanta media ale jasiraw kan. Facebook, YouTube, TikTok. An b'a ɲin'a fɛ a ka abonné aw minnu ye maakɔrɔw ye. Aw minnu b'a kan ja ninnu a y'a cari kosɛbɛ. Kunnafoniw yan'an ka don a kɔnɔna na, an bɛ foli lase maliden bɛɛ ma, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan. O kɔfɛ an dɛmɛbagaw an bɛ foli lase u ma. Agence Koba Voyage min ma ɲɛmaa ye Elhaji Mamani Tarawele. O ko hiji tɔgɔ sɛbɛn kulu daminɛnen don nin wagatinin na. Aw minnu b'a fɛ ka taa hijiw la, k'a ye wula ka taa tɔgɔw sɛbɛn. Agence Dunuya, o min n'a ma ɲɛmaa ye Elhaji Amadu Mayiga ye. I sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ nin hippodrome ma Kulukoro taasira la. O ko b'a da maliden bɛɛ lajɛlen kulo kan, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan. Hiji san 2025 a tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛnen don. K'a ye wuli a ka taa tɔgɔw sɛbɛn Agence Dunuya na. Agence STV Voyage min ma ɲɛmaa ye Elhaji Lamine Tarawele. O k'olu kɛlen bɛ ka umura kɛrɛnkɛrɛnnen labɛn aw ye. Umura min n'a bɛna kɛ décembre kalo in ale yɛrɛ kɔnɔna na. Umura in musaka bɛɛ lajɛlen $2,000,000 bɔɲɔnko don. Aw minnu b'a kanu k'a bɛ taa umura kɛ san laban in na, k'a ye wuli a ka se Agence STV Voyage la. O jabala filɛ nin ye Kalabankura. Sirifukɛ ka fura Panacée d'Afrique. Nin ye fura ye, fura min ni a ka ɲi farikolo ma kosɛbɛ. Nin fura in a lakodɔnnen don diɲɛ kɛnɛyasobaw fɛ. A ma ɲɛmaa Mohamed Fati Haidara. Fura ninnu n'aw mago b'a la a b'a sɔrɔ Radio Kayira ale ka réseau bɛ fan o fan. O kɔfɛ Radio Nuru Bamakɔ yan Kalabankura fura in bɛ sɔrɔ yen fana. An balimaw an bɛ don kunnafoniw kɔnɔ. Kunnafoniw an b'a daminɛ. An b'a ladɔnna k'a fɔ min ye Conseil islamique ye n'o ye Mali silamɛw ka jɛɛrɛ tɔnba, o min ni a congrès a bɔra a dɔgɔkɔrɔ. Congrès min n'a tun kan ka kɛ sibiri kalo tile 9 ni ka kuncɛ kari kalo tile 10. Congrès kɔni a bɔra a dɔgɔkɔrɔ. Nka ka kɔ o ɲɛ min ye tarata don kalo tile 5 an karamɔgɔ Mohamed Makiba ale ni a jɛw olu ye jama lajɛrɛ kɛ. Jama lajɛrɛ min n'a kɛra u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ k'a yira k'a fɔ olu ka cɛbɔ a tun bɛna kɛ maa min ye congrès kɔnɔ o y'an karamɔgɔ Sheriff Usman Madani Haidara ye. Sira min sɔrɔ ka b'an karamɔgɔ Mohamed Makiba yɔrɔ olu filɛ nin ye. An bɛ hakɛto ɲini jama fɛ a ka sigi a n'a ka sabali kuntalajan na ka d'a kan sura de an y'a décision ta k'a fɔ an ni aw ka sigi an tɛ se ka bɛɛ wele an t'a fɛ ka adressé bɛɛ la mais kunkolo minnu bɛ yen n'o ye association ɲɛmɔgɔw ye n'o ye kulu ɲɛmɔgɔw ye minnu ni an n'olu bɛ ɲɔgɔn fɛ kunu fo bi n'olu de kosɔn 2019 an ja fariyana k'a ɲini Sheriff Usman Madani Haidara fɛ a ka kɛ Haut Conseil ɲɛmɔgɔ ye. Ala b'a dɔn an b'a fɔ don min an b'a fɔ Haidara yɛrɛ kama k'a fɔ Haidara bɛna ka intérêt dɔ de b'a la o tɛ an b'a fɔ kama an caman bɛ yen ne yɛrɛ y'o dɔ ye Haidara ye minnu sigi k'a fɔ e yɛrɛ ka kɛ ko ɲɛ an bɛ e dɛmɛ ka bila a kunna a dɛsɛra an kelen kelen bɛɛ la an ma ban a ma ko wɛrɛ kama o an banna a ma jamana image kama silamɛya image kama maa min na an dɛsɛra a ma sɔn min kan an yɛrɛ dama taara ɲɔgɔn ye Ala ka hinɛ Mamadu Musa Jalo ani Kalapu an ko ka choix k'olu ni ɲɔgɔn cɛ a laban an seginna ka na nɔfɛ an ko mɔgɔ ko tɛ jamana image de don Imam Mahamudu Diko o ye Haut Conseil baara san 11 e de y'a ka premier vice président ye ni Diko ka mandat banna Diko taara il faut quelqu'un maa min bɛ Diko min bɛ se ka jamana silamɛya wasa jamana kɔnɔ ani a kɔ kan bi Ala ye e bila o place la a ka ɲi jamana image ma a bɛ se ka na bɛn ani basigi ni stabilité ye jamana kɔnɔna na ni e bɛ yen wa e de ye Diko ka premier vice président fana ye n'an k'an bɛ bɔ yen ka na ni mɔgɔ o mɔgɔ ye o kɔrɔ k'an bɛ rétropédalage an bɛ segin kɔfɛ kojugu o tigi kɔni min na bonya ɲini kama ani tɔgɔ ɲini kama ani ngera ye kama mais objectif min n'o bɛ anw na vision min n'o bɛ anw na n'o ye stabilité ni basigi ni jamana image ye min ni Mali bɛ o représenter sous région kɔnɔ silamɛya la an bɛ o yɔgɔyɔgɔ
an y'a diyagosa ka don a da fɛ k'a sɔrɔ a man d'a ye a y'i kale ko a ti k'a ye après a y'a ka kale n'a ji bɔ k'a kɛ fara bɔ a taara ni ko ye o de y'a to anw jɔra anw m'a fɔ a ye ko taa an b'an sigi kɔfɛ dɛ a jɔra yɔrɔ o yɔrɔ a ɲɛ kɔfɛ hɔrɔnya o de ye silamɛya o de ye a nɔgɔya n'a gɛlɛya on est là an bɛ yen anw bɛ yen an bɛ yɛrɛ yɛrɛ de an tɛ tulonkɛ fana. Dolan nasiraw la min ye Marako san 2025 ye ale eliminatɔriw olu 10 olu bɛ sen na tile 4 tɛmɛnen kɔfɛ min ye tile 5nan ani tile 6nan olu bɛna boloda min bɛna bɛn kalo tile 15 ka taa bila kalo tile 19 olu bɛna bɛn Mali ka ndolanci ninnu ma ka sanga ni ndolanci ninnu ma sa min ye an cakɛɲɔgɔn Folona 24 ale maa dɔ maa min ni farikolo ɲɛnajɛ o dɔnbaga don wa farikolo ɲɛnajɛ kuma bɛɛ a b'a miirinaw fɔ ka ɲɛsin kunungo a ye lase kɛ lase min n'a bɛna tali kɛ Mali ka ni dolan fila in kan an ka jɛ k'a ɲɛmada olu sɔrɔta olu nɔ. A ka d'an ye a ka partager kosɛbɛ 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 pour que bɛɛ lajɛlen ka a sɔrɔ. D'abord an bɛna Mali ka programme na. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Mali kan ka jouer le 15 contre Mozambique avec Maputo. Donc o ye retour ye 5e journée kɔnɔna na CAN éliminatoire Maroc. Et Mali kan ka jouer Bamako contre Eswatini. Donc o ye Eswatini ka retour min bɛ kɛ Mali la le 19. Maintenant Mali ka poule la Mali ye 8 points, deuxième de l'eau, mais Mozambique 8 points. Donc ça veut dire qu'on est bien parti, on est très bien parti dans le classement. Donc Guinée-Bissau 4 points, Eswatini 1 point. Ça veut dire que Eswatini avec Gléa a se qualifié. Sinon je dirais que a été qualifié ni ko moye kuma fo cogo la. Mais Mali match nul avec Mali demain, match nul peut qualifier le Mali comme deuxième, étant deuxième du groupe, mais double victoire qualifie le Mali en tant que premier du groupe. Maintenant, problème meilleur du mana, la possible convocation de Tom Saint-Fier. Mali entraîneur Tom Saint-Fier a betamana kosla ina Europe jamana konnana. Donc Mali joru bi yoro mina a tamana ka se doma. Donc Mali ka lisi la en kon tay ñefoli parce que en réalité on se pose même la question est-ce que malien mi be ka couler ko me ballon temps fait est-ce que au malien est jatelendo. C'est la question que je me pose. D'abord, nous avons la liste de bo yani Mali ka 4e journée ni Mali ka 3e journée 4e journée che. Ni liste de bo nya fo o yengo jour do be utina ulu wele. Ma donc ma chama ya yira ay choix to entraîneur bolo jour mi kada ya ko wele. Bon voilà, l'entraîneur a le choix. Entraîneur de gérer wele jour mi be ka plan kono. Aga to bala. Donc ni au laguin l'entraîneur a le choix. Mais à partir du moment où ni mo makobe germina watimina qui peut donner qui peut évoluer dans l'effectif, je pense que c'est mieux. Anye o émission menou ka teme. Anana ye Malika match là ne be sega kan. Je répète, je le dis, je le signe et j'insiste là-dessus. Mali défensif à qui veut l'entendre, Mali défensif main, Amedom Nakombi. Défensif mais Mali qualifié, Kani inatere. Mais défensif metani Mali Kana n'était. Ce n'est pas cette défense-là. Le problème du football malien aujourd'hui, c'est la défense. Mali défensif main quoi. Et on le croit à main, en un mois à main. Le secteur défensif là, à main est ready. Devant des Mali bêta joué des professionnels, on est joueur de bêta bien à Mama Baldé qui fatigue les centraux maliens. Et vous pensez que Mama Baldé bêta défensif mi jatke, ka défensif mi barbara ka bois aéré ka chemin kono, aka schéma aéré kono na plutôt. Vous pensez que au défensif c'est ka tête à tête que ni Sadio Mané ya, Mohamed Salah bese ko kenoya. Donc voilà, mo ko be ga mi
Ah, Gaïna, ah, c'est l'essentiel. Non, la victoire n'est pas l'essentiel. L'essentiel, ce n'est pas la victoire. Parce qu'on fait la victoire juste pour progresser. Et quand on va progresser, c'est là où il y aura les bas blesses. Parce que en progresser les Kataniers fait, c'est là où on est bien. Vraiment, je suis en train de dire quoi. Mali ici nata na 5e journée, 6e journée. Je pense que Malien Bekakan ka au lycée de Lagué, Malien Bekakan leçon tiré Maliga 5e journée, 6e journée là. Mais j'ai pari Maliga 5e journée, 6e journée. Ne be ka convocation minu ye. Ko gère minu convoquer là. Kuna foli mi mene klo kono. Ne me fait ka kuma kan bi. Na yela ka be ka ko de là. Je pense que Mali ballon dirigeant, je vois comme si Outé Kabounia là c'est un m'a donné un minute supporter oui. Je vois comme si Oubeka ballon temps où il y aurait des Kama, mais Outé Kake un Kama. C'est ce que moi je vois. Parce que Mali ga lisi natala, amese ka signa ka fo Kamori be wele. Oubeka Kamori wele. Oui bi abe wele. Ma do me ka fait min fo. Et je sais pourquoi me ka fo. Oubeka Kamori wele, Mali ga lisi natala. Mali ga lisi natala wo Musa Sila wele. Oba wele. Massadio Haidara me douter au la doni. Au wele la me douter. Mais l'information qui est dans, c'est-à-dire qui tombe dans mes oreilles. Oye Amadou Haidara Doudou. Allez tenaye anga le prochain rassemblement qu'on a. Dont nous ignorons la cause. Dont nous ignorons la cause. Akunye muyeni Amadou Haidara tena lisi la. Dabna fosa jo fone lisi ma bo folo ne ga kuma. Na fola kanga kuma dame ga go lisi ma bo ame soro ga kuma cela veut dire ga resi no fen kuna de femi do. On a des informations. Donc Mali ka possible lisi na. Men yere nyinga mune be Mali yere fédération Mali équipe nationale mune be. Mali o memi fo na ma nyenyi na be kambulo baraide. Parce que ne a koloshi mo min ni torolo ballon ko la mo min be ballon nyafe o de ni torolo Mali be na jeu contre Mozambique amena fo way en qualifié là mais en qualifié là c'est pas un problème awo nyina ka fo ame coupe du monde éliminatoire fanana ame coupe du monde éliminatoire là et je vois des collègues journalistes sportifs chroniqueurs sportifs analystes consultants au do beta si aujourd'hui en termes de la 3e journée et la 4e journée, que le Mali fait partie des meilleures équipes. Hey! Malien, est-ce qu'il y a intérêt d'ablanger Jamana Talaga? Est-ce qu'il y a intérêt personnel d'ablanger Jamana Tanyefo, qui est notre mission régalienne? Des chroniqueurs sportifs, des journalistes sportifs, des consultants qui se permettent de dire sur les antennes qu'en termes de la 3e journée et la 4e journée, que l'équipe malienne faisait partie non seulement des meilleures équipes, mais attendons, on se pose la question, que veut dire meilleur? Meilleur encore de Djoumaï. Le Mali qui n'a pu marquer seulement qu'un seul but dans les 2 matchs. Vous parlez de meilleur dans ça? Secteur défensif, on est nul. Offensif, on est nul. Ayons le courage de dénoncer ce qui ne va pas. Mais il faut quoi? Pour qu'il y ait gland. Faut pas aller à un faux. Je consulte à nous à faux que Mali est meilleur là. Au joueur nous est à juger ou t'es là quoi. Parce que je vois que on me kanye à Kanya. Mais mimbu greffé. Mimbu ou greffé nous boulou kuma kamene. Ou nous devait ka une penyami. Parce que ou t'es qu'à chanfo ou yene. Mali ga match temele Amadou Haidara peut bana. Après bana. Mais moi je me pose la question. Ni Mali mania ka jeune 3 pourquoi Mali entraîner tes jeunes 3-6-1? Nyame doda ko noko Ibisuma be ka je d'ici là, ko Kamori manga jouer, Kamori beta de la ta bolata qui vous a dit ça Ibisuma n'est pas un 10 de formation. Ibisuma est un milieu récupérateur. À ne pas Matassar de jeter ton homme en binôme. C'est là.
Mais pourquoi pas Nabo Chogo est là. Mouna Mali te sera jeune 3-6-1. Mali problème comme Real de Madrid problème bi. Un problème ni Real de Madrid ka problème be. Secteur défensif là. Latéral Chimay. Latéral Chimay. Mali latéral fait wole la follow la Chimay. Ils ne sont pas défensifs ni offensifs. Ils sont équilibrés. Ou Chimay. Donc, il faut que vous ama famille ko beniga bara de do. Beniga bara de do. Quand même on me do Mali ka latéral no. On latéral est lié boulende. Mali ka latéral chité ka barake. Mali ka axe yere de nega problème. Ni ne Mali axe ne ko lo de demi quoi. Ni ñu lagé ka club lo be ka jeu chogo mina. Ka klaka yé une grande nation de football qui fait partie des 10 meilleures équipes africaines. Ko oluga défense charnière défensive de ni ne be Hamide. Mais Hamide quoi ça ne yebe anga chuter de là quoi. Nojo et Djabi. Nojo Djabi. Ala sara la ka Salim Diakiteni Djabi yera blaisa. Mais Nojo Djabi et on se permet de jouer en 3 défenseurs avec ces joueurs là. Malika Lissi Nata, vous serez surpris. Mali on m'a fait bide. Malika Lissi Nata, vous serez surpris parce que ne mi famille ko imbela. Comment il me ko be ka fori. On nga kule kuma ka danga fo ko fo ite yelema. Mais je suis sûr et certain que Tom Saint-Fier, si je peux m'adresser à lui, je m'adresse à lui directement. On attendait de lui un rassembleur. Tom Saint-Fier, je sais que vous allez voir cette vidéo. Je le sais. Alors, on attendait, les Maliens attendaient de toi vraiment un rassembleur. Aucune nation de football, aucune équipe ne peut remporter non seulement la coupe sans la complicité entre les joueurs, la bonne communication, la solidarité. Et cela ne peut y aller tant qu'il n'y a pas de rassemblement. Et vous devez être un vecteur de cohésion, un vecteur vraiment de rassemblement en tant qu'entraîneur pour mieux mener à terme votre mission qui est de qualifier le Mali à la CAN, Maroc, sinon possible en finale, et de faire qualifier le Mali également à la Coupe du Monde 2026. Voilà les missions qui vous ont conférées. Alors vous devez faire tout pour au moins honorer ces missions-là, honorer le peuple malien. Voilà ce que moi je vais dire et je m'adresse directement à Tom. Parce que où allons-nous avec cette équipe? Niko lisi ka wati mino bena ni mogodoy le c'est que Mali yere de teka seka lisi niko lisi do ka ndro bena ndoy. Imagine que Mali ga lisi natala ko Amadou Haïdara Talla. On Amadou Haïdara Talla, quelle est la cause? On attend la réponse. Mais comment bébé seka foné, il faut ka foné ga Amadou Mangene. Quand on nous dit que Amadou Mawole parce qu'il est malade, qu'on nous amène des preuves pour dire qu'il est malade, parce qu'on sait qu'il faut être là. Et je viens de jouer tout sur la Ligue des Champions. Ligue des Champions, je la donne ma kounou. Et aujourd'hui, il n'y a pas un communiqué officiel du club de Amadou Haïdara qui montre que Amadou Haïdara est malade. Il est blessé. Massadjo Haïdara temps plein. Moussa Sila, Mado Lissi Nata, changement qu'on met dans là. Changement dans là parce que Amega mi fort, au bas d'Amega mi fort, changement dans Maliga Lissi Nata là. Parce que en réalité, il y a le mal d'eau dans la journée de Lissi Doina. Pratiquement, on va voir ces joueurs au cette fois-ci, quand on a Lissi qu'on a changement dans là. Mais est-ce que changement dans Mali défensif là, n'est pas un problème Mali défensif. Selon Mali milliard, n'est pas un problème té. Mali attaque n'est pas un problème té. C'est que ça veut dire que maintenant comment do faut awya ben femme. Neni n'est pas un problème que Djouma avec Eric Sekouchel. Ne comment faut ben Eric Sekouchel c'est un vrai rassembleur. Ab ce gère la trop. Ab ce gère convaincu là on a Jara Djamana fait trop. Mais qu'est-ce qui a manqué chez Eric Sekouchel? Bon ga femme. Eric Sekouchel a expérience folle de Kouye Mali. Quand Ekouba entraîné, c'était la première expérience de Eric Sekouchel. Donc, à travers ça, Eric Sekouchel, c'est un vrai rassembleur, c'est un motivateur. Mais comme il a expérience folle de dos, anana be jamana ma wati kono, wati ni jamana mako te expérience, jamana mako be victoire de là. Donc, avec ka donner de masse ka jamana ke pour victoire ke. Donc, c'est là où il ramasse les pots cassés.
et c'est normal. Bon, ayo minke asuna bara minke malla. Amana ta yoro al na segla kana malla sari ni do farala aka changement extrinsique. Al na segla kana malla il va faire un exploit. Mais Mali mako mais victoire mina Mali ma odeso. Sur c'est un rassembleur mais depuis Tom Saint-Fier na domina moi j'ai dit nya fo benyene depuis mata nya fo ngubata depuis mata ne a fo ngube chenta depuis dossier blala nya fo ngube meta afana tala wa débat ta dogara se bima j'ai bel et bien dit on inte Mali ga solution on ne corrige pas une erreur par une autre erreur inte Mali ga solution donc William non ka kuma modèle bien fort mais on ne répond personne tiens ça veut dire que le seul juge de l'être humain là c'est le temps. C'est le temps. Mati follow que là où doit ne ah bon vraiment Khalifa Yemi faut c'est vrai. Tom Saint-Fier vraiment t'es c'est Mali Koro. ABC. Je vous dis Tom Saint-Fier ABC Mali Koro de. Na tola ayerema. C'est là ça ra kato ayerema pour qu'on connaisse lui ses expériences. Mais al Tom Saint-Fier rega lisi wele teba do gafi le téléguidé. Ni aga lisi un entraîneur qui a la licence UEFA Pro. Le dernier diplôme d'un entraîneur en Europe ko kana faire qualifier un pays à la CAN. Na desela ko e finali ko jamana qualifier kata coupe du monde na ko na desela au 8e de finale. Entraîneur mini licence UEFA Pro de babolo ko kaka lisi bo bi Mali kono. Wallahi o entraîneur manga daire ali ka mirin kanga jermi wele Khalifa de afo ni a dala ka miri amako mo godo de là. Je pense que ça va pas. Wa Mali bolongo anti mo doya anti mo neni parce que en damere t'en permettait au là. Mais le fait de dire que ni mai si cela est un crime, là, c'est que nous sommes des criminels. Balontana, ni mai aïe améliorer pour le bonheur du public malien. Parce que Mali ka match temele vous avez vu mo jigila ka bo terrain comme ka sur match mata roshi. Jamana mi ni au balontan, on va laisser des ailiers de formation kata milieu du terrain takabla elle là. Ou est d'Amaliba. En bas de Mali liste la non de drogela chavenana. Mais menyere nyininga. Est-ce que Daouda Guido benana wa? Est-ce que Daouda Guido benana? Voilà un latéral malien. Mimi Tengami. Massadio Haidara est-ce qu'il benana wa? Moussa Silla on le réclame. Amadou Haidara qu'il vienne. Voilà ce que nous demandons. Koni Kamoribei. Je vais profiter en même temps de répondre à mes collègues. Les consultants là. Minou Koko ni Kamori on te sait wole parce que il bisuma be non. Donc on loue je poste kelena. D'accord. Neta donné mais minou me ka fo. Ay nan dalwa do kana dinema. Min ba jira ka fo ko il bisuma ni Kamori te sait jouer équipe kele wono. Ay nan no dalwa ka no dinema. Dans le schéma 4-2-3-1 de Tom Saint-Fier. Aïe nana dalouaye, aïe boka dine mamalaye. Ou dans le schéma 3-6-1 de Tom Saint-Fier. Aïe nani a dalouaye. Kamori peut jouer en attaque. Il peut jouer en 10, il peut jouer en récupération. Mais quand force est mis, ou est décidé non offensif, aller en récupération. Et dans son club, il joue souvent en récupération et en 10. Aïe faut que là dana derrière Ibissouma elle est là. Ibissouma n'a jamais joué en elle. John a fait mis de Akaye. Kadam le Brighton n'a pas John de Akaye elle là. John de Akaye Ibissouma jeté Brighton qu'on a d'ici là. John de Akaye jeté Tottenham n'a d'ici là. Il joue toujours en 6. Son rôle c'est de jouer non seulement le rôle d'un 6. Mais yele. Ni Ibissouma est là, pas Matassar va datou. Ni pas Matassar est là, Ibissouma va datou. Dans un cercle restreint, vraiment adapté à ce joueur là. Mais au Mali avec un jeune 4-2-3-1, au 4-2-3-1 na mouna ou te Ibissouma Mohamed Kamara Ketan. Si là, il n'en faut pas Matassar aleni Ibissouma avec Jochogum. D'ici là Kamori Blay. Abna mouna faut Vous allez nous dire quoi?
nan dalo yake ali Tom Saint-Fier ba do mega minfo il bisumani Mohamed Kamara se ka ketan c'est possible ka Kamori blaga d'ici na nona et les 2 milliers sortants ni era ko ne ma bi ko ne ka Mali milliers sortants fladi ou bien Mali elle fla ne ta do ne be min dire parce que Moussa Djenepo ne sera pas quand même une solution pour moi. Mais pourquoi pas Nene Dorgelesh? Pourquoi pas Amadi Kamara? El Bilal à l'attaque. Ou bien Lassana, El Bilal à l'attaque. Moussa Silla de l'autre côté. Anga Samalsa. Gerbe Maliboulou. Gerbe Maliboulou, wallahi. Moi, ça dit que quand on veut lutter quoi? Sur le fait de nous le cadide. Quand on veut quand on quand on veut faire quelque chose, ne va pas Mali entraîneur. Il n'a qu'à jouer avec 3-6-1. Et les 3-6-1 là, n'a fallu qu'à jouer, il sait. Golla, Poto, Djigi Djara. Axe central Konana. Axe central. Modibo Sanya. L'autre côté, n'a Djab Serablé Djabi Blay. Mais l'autre côté, c'est Sigou Nyakate. Donc, je connais Sigou Nyakate gaucher. Ko Ablé Djabi gaucher. C'est-à-dire que longtemps, mais il n'y a rien de quoi. C'est-à-dire que je suis mirichuko de la quoi. Donc, au gauche flat, c'est un jaxi qu'on a. John Ofawi. Droite flat, c'est un jaxi qu'on a. Qui vous a dit 4 secondes? Droite flat, c'est un jaxi qu'on a. Non, gauche flat, c'est un joué. Si tel est le câble, si vous n'avez pas un central là, Ablé Djabi de l'autre côté, Modou Sanya de l'autre côté. Allez, c'est nous Koulibaly. Après, on va aller Malika Machina. C'est nous Koulibaly. Aïta ka palmarès lagé aïta laga ba baramte sisi flala entre deux jeux là au weseka entre deux jeux là Mohamed Kamara Amadou Haïdara entre deux jeux là donc à ce que n'a fait tout d'ici flamme mais n'a fait Kamorou Doumiani i bisuma blain non donc milieu son ta flamme be non Kamoussa Silla bla kelena Kamadi Kamara bla kelena attaque de point là la sala blain non bien El Bilal blain ça va produire. Ça va produire. Non, Elliot Segayele, pourquoi pas mettre les latéraux là-bas, comme Massadou Haïdara? De toutes les façons, Malika Solution, moi je pense qu'on en a beaucoup parlé de ça. Donc on est comme mine donc, c'est que en ce qu'on est mis, on met au défaut Malika Balonkola. En ce qu'on est mis, on met au défaut Malika Balonkola. Et vraiment, on met l'ici comme. Et puis Malika l'ici vana, c'est que Jérôme n'a pas rassemblement que Maputo de. Jérôme a direct qui est à Mozambique. Donc, on a Kabala. On a direct qui est Mozambique. Mais Malika Lissi a fait une conférence de presse là en fin de week-end. Soit le samedi ou le dimanche. Précision est là en boulot fort. Donc, Malika Lissi a communiqué là. Tellement qu'il va dormir, il a fait que Mali est calidissime. Il va dormir comme Malika Lissi a manipulé l'Indo quoi. Il va dormir, il a fait c'est le choix est quoi. Vous voyez, Malika Lissi devait boire retard la Watibe. La Guinée qui est en reconstruction. La Guinée qui doit jouer son destin contre le Congo ou contre Tanzanie. Aïe, la Guinée, la Guinée, lissi bola kaba. Sénégal, lissi bola kaba. Congo, lissi bola kaba. Burkina, lissi bola kaba. Je ne comprends pas. Mais tellement que macho ne benani mo croy. Macho ne benani mo croy. Anga lissi de tese kabo. Wa Mali lissi te bonu kuma chamante. Do bena jogo wa ko Mali ballon problème Mali journaliste. Ata kalamo. Ata kalama Mali problème te Mali journal sur ko malien dakacha parce que ebe page min kane o be Mali ta jamana wala ka page ga ta lage jamana we frafina o son no minu balontana page yere sans fait Facebook malien me kuma min ke o tu mine ke me sarada la malien o tu lu mine kele ma kuma e jumade mena fe no fo ni français ta communication na jombe français ka. Mais Francis, il y a un comité de journalistes sportifs. Où est-ce qu'il y a un comité B? Journalistes sportifs, vous ne savez pas. Vous êtes entraîneur de Barakere. Mais au lieu de B, quand match étudié à la lettre. Et bien, quand vous avez français, quand match, mita me kedron, au rani B, où il y a mis remarqué, où il y a mis femme, à nous proposition, mais aussi un entraîneur. Vous avez blagata. Parce que l'entraîneur, non, dans le ballon, la live de là. Mais nous, nous avons un écran, nous avons fait de yé. Ou bien entraîneur ka fo match de campagne entraîneur sera koyi
est-ce que vous avez une femme? Mais au b'a y aider. Allah te mona ba sama ka se ka yoro nyini ka farño a fantre a ni kun kera. Donc on fait car sabe nunga match kono a jate na ko ma asegala. Parce que ni yoro ina débordement ni kala. I janto ala. E ba mi ta me le vont corriger. Il veut club ba faire donner bébé. La France a dans le comité, la France a plus de combien de journalistes dans ce comité? Même là, n'était journaliste sportif donc. Alors même nous tata terrain kan. Quand tu as maliga match là, oui même tata. Bon, journaliste sportif on est à doit sur terrain moi je pense que l'état doit sur terrain on est fana don ta doit aller. Parce que ni si le terrain on a afflé qu'on me fait de mais état bayé mais ceux qui sont derrière l'écran c'est eux qui voient tout. Voilà pourquoi ni match au ban entraîneur be claga rasiga la écran. Parce que là-bas il y a le rétro. Donc mais ça me faut maliga problème na au dernier. On souhaiterait quand même que donc au kalisi nyanamambo lisi mini awmena kumaka. Voilà inchallah. Donc ameni vidéo lo. Ni be dan siga bi donc warla min labena kala sabal make Abdoulaye Kanta fe kasoro jakabar la nan chage nyongonche ame fola su bema mali kono mali koka mbafo wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.